aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an bɛ aw fo dantɛ foli min na nin ye bi Mali ka don kibaruyaw lase kuma ye aw ma bamanankan la bi ye sibiri ye décembre kalo ale tile 3 don san 2022 aw y'a bisimila bi Mali ka kibaruyaw kɛnɛ kan a bɛna lase aw ma aw denkɛ balimakɛ Bakari Kulubali yeleke wa Masadɛr Amalodonna k'a fɔ bi sɔgɔmada in na décembre kalo tile 3 san 2022 min bɛ tali kɛ barrage hydroélectrique min bɛ Guyina ale kurumu karili baaraw kɛra bi sɔgɔmada in na Mali premier ministre par intérim i ka dɔn ka fara ministre a bɔɲɔgɔn wɛrɛw kan olu sera Kayi bi sɔgɔmada in na walasa ka nin barrage hydroélectrique ka se ka kurumu karili kɛ ayiwa premier ministre par intérim colonel Ablaye Maïga ani a bɔɲɔgɔn min bɛ La Guinée n'o ye Bernard Gomo ka taa se République islamique de Mauritanie o ministre fɔlɔ ma Mohamed Bilal Messaoud ani République du Sénégal ota n'o ye Amadou Baye ninnu kɔni donna sɔgɔmada in na ayiwa i ka dɔn Kayi mara la bi décembre kalo tile 3 san 2022 ayiwa taa kun tɛ dɔwɛrɛ u farala ɲɔgɔn kan i ka dɔn barrage belebele min jɔra yen n'o ye barrage hydroélectrique ye u bɛ se ka o komo kari kɛ cogo ye n'o ye k'a dayɛlɛ ayiwa barrage in yɛrɛ jɔra cakɛda min fɛ o ye organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal n'u k'a ma dakuruɲa kelen ko OMVS i ka dɔn nin barrage in yɛrɛ a yanga bɛ t'i jɔ mégawatt 140 na an bɛ dugawu kɛ sa ala ka nin kɛ kuranko nɔgɔyatɔ ye OMVS a bɛ jamana minnu bɛ a kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ muso 100 olu kɔni kalan na i ka dɔn ayiwa baarakɛla minnu bɛ ta n'u bɛ baaraw kɛ ayiwa du kɔnɔnaw na n'an k'u ma ko aide ménagère ka taa se ayiwa restaurant ko ni hôtel ko o baaraw u ye muso 100 kalan o baara ninnu na ayiwa baaraw kuncɛli i ka dɔn o kalan baaraw kuncɛli ayiwa o kɔni ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye ministre min ka jamana kɔnɔ ayiwa min ni a tɔgɔ ye ko Bakari Doumbia a baaraw kuncɛra alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 a kɛra hôtel de l'Amitié la ayiwa ministre in yɛrɛ maa min tun bɛ ka fara a kan yen nɔ o ye i ka dɔn Alhamdou Ag Ilienne ale tun bɛ ale min ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ jamana kɔfɛ i ka dɔn ani farafinna ka fara ɲɔgɔn kan ale bɛ o jɔyɔrɔ ale bɛ o baaraw kɛ ale tun bɛ ka fara ministre kofɔlen kan yen nɔ. Walasa ka bɔ bi kunnafoni kɔnɔna na an b'a kuncɛ ni jɛnsɛn naani ka ntolatiba min bɛ ka kɛ Qatar jamana kɔnɔ n'o ye coupe du monde ye nin ye a tako 22nan ye o la min bɛ tali kɛ ayiwa Brésil ale ni Cameroun olu tun bɛ ntolati la a yirala k'a fɔ ayiwa Cameroun ka cɛba min bɛ yen n'o ka kalatan ye Vincent Aboubakar ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko a bɛ ka bɔ a bɔra ntolati kɛnɛ kan ni kunnawolo ani kunkɔrɔta ye ka d'a kan a yirala k'a fɔ Camerounkaw ka ntolati jɛkulu n'o ye Lion Indomptable ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni ye ntolati ɲumanba kɛ ka ɲɛsin ayiwa Brésil jamana ma juma tɛmɛnen wulada fɛ ka d'a kan u ye Brésil u ka ntolati jɛkulu u y'olu ba dɛbɛti 1 gansan a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ phase de poule yɛrɛ coupe du monde phase de poule senfɛ ayiwa groupe C la ayiwa groupe G la a kɛra o senfɛ o la Cameroun kɔni ka d'a kan hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye sebaya sɔrɔ Brésil kan 1-0 k'olu kɔni ɲi bɔra tulo la nka o kɔni bɛ ka taa so ni kun kɔrɔtalen ye ka sabu kɛ Vincent Aboubakar ale ye cɛlu 1 min sɔrɔ ayiwa i k'a dɔn Brésil o ka cɛlu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ sa farafin jamana tɔ minnu bɛ coupe du monde kɛnɛ kan ala k'u jɔyɔrɔ bɛɛ tindi ma. Ayiwa an minnu bɛ bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ nin bɛ dan sigi anw ka bi kunnafoniw na bi sibiri décembre kalo tile 3 2022 an b'aw fo dantɛ foli min na wa an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn foli la aw ye n'aw ye jaa ninnu sɔrɔ a k'u yɛrɛ kɛ ka kɛ u fɛ ka tila k'an bilasira o de b'a to aw ani anw an ka se ka kunnafoniw jabɔ bi Mali kan wa bi Mali ka kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ sɔrɔ plateforme bɛɛ lajɛlen kan aw ni Caka Kolomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.